أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا تي في لا جابو أمبو فوكا أول نيماندو ambe bamako amdalai aseila ankramogo alhaj makiba aleka mauludu kene konnana wele blala kabo wele blala jama bora fambela jenen fekana karamogo chaman kumba kene konnana nganya wasadu ankramogo mununa angaje kulu la jenyonfe ne chugomina ango alakira sallallahu alaihi wasallam jarabi minye mali soro no ye bingali anima fa o mini ala mali jarabi na yebi jarabi mamunu nya barawke nugu ira dambe kana islamiyama uya ala kira jarabi naye kabila ala kira ka watila sallallahu alaihi wasallama nyinanye asam bakilini sanke menani alikoi ala kira ye amau mangutu fo ka mau ku dekri uchugo ya ufo yani bikase binanya ye ka fo o mau de ka do islamia utula la ilaha illa allah ni muhammadur rasulullah fo ba utula ko lufaga ko islamiyya ye amba fo ka fo tiye be alakira bulu alakira ye tiye fo sallallahu alaihi wasallam nye kuma damne romina sayyidina ali ye sanu min ji alakirama ni sanu insela alakirama alakira nin lonente nafulula alakira ye sanu intlama damadon ni nyogonche aka sahaba ula o digira sahaba dawla sahaba nu nyakum alakira koro alakira kuma sallallahu alaihi wasallam akoma dabodore kama fombal makrom nun done fil islamiyala ngu dusukun islamiyala deli nya dabode kama o kuma fole ma do sorla jamala ale pana ka bo jamachela kashi alakrama sallallahu alaihi wasallam ka fo alakrama mayin tume tuko jumena folo yana ka kuma alakrafe hadisa Allah kalibaw ko mayin sina alakrama mayin be tuko jume ko kaffa lihya ako bomonsi tulemba do ka nyagasi o yemma tukilenye fulana yiminye ako mushriful wajnatayn التمفلا وتشرونينو غائر العينين أن يفلا أن يكسفلا ودونينو ديكونو ناتي الجبين التندا سمالينو كبوكينيكا أكو حليق الرأس أكون ديلينو imaginez-vous un peu nimeka majumanye ako fole jay kanto alakrama ako alakrama ittaqillah alakra sira alanye Muhammad i'dil klem mauni nyonche sanu min nana etata ifatate adi mauma kanga kira kwama akonine matlem jombe ala darana kadana ya diano sangolo wulam vla sanfe ngala si awma ala ya dana danga aw munu ni ambalo le nyonka aw madanila ni ala madanila ala te chitne mangachila si awma ala kira yo fo jeo akam mana kan fo ala kiraye ki kodo ala kirala kabeta sahaba do trabasora ka wuli kabeta jefaga do ko Khalid ibn Walid do ala kira ko ma ko kana faga ako ala ye camera jo ninje akelen ko fe ki koshi ala kirama ala ye camera jo asolola de munu mina bochela ko de la halawira ala kirala sallallahu alaihi wasallam ka den nun tugo fo ala kiraye ka alakira ka dibita ka bo ani o deunche alakira kwama ako sabawma ako yakhruju min di'di ay hadha ar-rajul aqwam yaqra'una al-Qur'an la yatajawazu hanajirahum ako mado bina boni che insulula ulube Qur'ane kala ube Qur'ane don danye يقرؤون القرآن وبقرأ نكلان كلان تقول نمانا إن القرآن لا يجاوز حناجرهم أتتمه وكان فلوكا وكان تنوكا قرآن دانية كان جيا يني قرآن نكبارك يني قرآن نورك دوي تسكونا كي من كيتلن كي بلاسرا نمانكا كهينة سبتي تسكونا وتكولا ولو دانية قرآن كلان على كراكو صلى الله عليه وسلم أكون نما شوان نو أكو يقتلون أهل الإسلام
وبسلامه ودفاع وكبارا يكسلامه ودفاع ما من بفقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وبول مغودفاع ويدعون أهل الأوثان وببولي بطلوا يكوتوي على كلاكو أكو مامون من أبون نينتي سولولا نوغا منغوتو ينيني أكو يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية أكو نرون ببوسلا ميالا وببوسلا ميالا إبا فونيه كلامنا كان كلا كسمنا كادو فلاشيا كاسما كافلي ngala kisebe bo flashi ko tuko min kataka akon nunu fara boss la mela o tuko kelena ala ya anjara bino mogodi akaka ulu mau akaka ka don ka fo be ka bara min ke ko jihadu te o te wele ko jihadu kalima o mi nana na qur'ane kono a jigina qur'ane aya folo min kono no jigina makan kono ala kom qur'ane kono la wala tuti al kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira ala yo wele ko jihadan kabira jihadu ni qitalu tekelenye jihadu ani kam muruta kam marfata kam pamuruta kam bomda kasriyere la katam mawfaqanaye oni jihadu tekelenye ala ko wajahidhum bihi yani wajahidhum bil qur'an qur'anen yafuye ika kojugu munumbula iko kojugu yelemani qur'ane jigo jugu munumbula iko yelemani qur'ane mangutu jugu munumbula iko yelemani qur'ane iku lakala ika dina nyafuye ika famuya nyuman duma ni mbeto ko jihadu anga kena min sigile fleniye nanya ke bishuina tashibla kama kashi ambalma munu nandew munu fatura tonya ani bingani boloma nimbe wele ko jihadu ni jihadu doye okma amba nyini ala fa subhanahu wa ta'ala anga jamana ala jabi min bi anga jamana kan ala anga jamana bobulula kuma min fora nyina o ka fo ala ya hadama deunda ala ya nda kan kuleru bonyogona ala ya nda ka chenya bonyogona ala ya nda kan ga jenya nga surunya bonyogona o ala ka sunna de fil kaun ala yo kechugo mina hadama deunga famu nuka donu nuka kolasilu ala ya différence do fana ni nyogonje ala ya différence do hali mawka dine woni nyogonje ala ya resona dine chaman ka soro dugu koloka ala wuro ka bato ka fara ale ala ya kan ala sonendo oma o ya ala ka sunna dugu koloka ne ko ka fo e ka yeta e ka famu ya tugo dine la ni mami mata e ka dabadama e bo tigi bo dine konnala amba fo ye ala ka sunna bla ye ala ka sunna bla sallallahu alaihi wasallam ala kira balu lembe wati mina ala kira sona hakil naw ka ke chamanye o ye ala ka sunna doye ala kira mo supprimer ka boga jama chela domi ala kira boto do fi ghazwat al ahzab ako sahabawma ako amboto flekele ke yorola mba nyina ufe am beka lansara seli ako man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al asra illa fi bani quraiza ni ma min dalenu alala idalembe alakira Allah sallallahu alaihi wasallama iki geleya ikana lansara seli foi ka seli bani quraiza sahabaw kuma me sahabaw ka famu ya tugo me kelenye kuma la sahabaw islam ne utara lansara sle lansara wati dona kasoro umase bani quraiza sahabaw tlala flay kada famu ya tugo kada hakili tugo kada analyse utugo yauka sahaba doko ako alakira kwama anga lansara seli bani quraiza kuma infaku yeminye anga ntilia anga aleka kuma anga badwala anga njanto aka kuma la anga ntilia kase bani quraiza meni lansara sera kasora mase bani quraiza anga lansara seli do ya famu utugo yala o doko an ma famu utugo la alakira kwama anga na lansara seli fo bani quraiza o kuma na mase bani quraiza ante lansara seli o lansara sele munu nya famu ko alakira kala nyini tunte ku ka lansara seli e ka toye
k'u ka taa bani qurayza n'u sera yen tuma min na u b'a seli minnu ka faamu kɛra u ye olu ye lansara seli minnu ka faamu kɛra k'a fɔ alakira ka laɲini ye min ye an kana lansara yɛrɛ de seli fiyewu fo n'an sera bani qurayza olu ma lansara seli tile binna ka sɔrɔ u ma se bani qurayza safo sera ka sɔrɔ u ma se bani qurayza u donna fo su kole n'u sera bani qurayza u ye lansara seli ka fitiri seli ka safo seli dugu jɛlen alakira nana ka n'u sɔrɔ u bɛ bani qurayza sahabaw ko an ka taa alakira fɛ yen nɔ a ye kuma min f'an ye anw y'a faamu cogo min na ani aw y'a faamu cogo min na an k'a da yira alakira la ni min ka faamu bɛnna sababa ma o tuma kira bɛ kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u taara kira fɛ yen nɔ k'a fɔ an ɲɛna kunun e y'a fɔ an ye ko maa si kana lansara seli fo bani qurayza anw kɔni y'a faamu anw ko de e ka laɲini ye min ye o kuma la o ye an k'an teliya ka se bani qurayza an k'i ka kuma an k'a bɔ a sira fɛ joona an ka laɲini kɛr'o ye mais i ka laɲini tun tɛ k'a fɔ ni lansara sela k'a sɔrɔ an ma se an kana lansara seli o de kosɔn lansara selen k'a sɔrɔ an ma se anw ye lansara seli kira y'olu lamɛn a y'u ka kuma bila kɛrɛfɛ a ko don ninnu ma a ko aw fana ta bɛ cogo jumɛn na olu ko an kɔni y'a faamu cogo min na e ko de an kana lansara seli fo n'an sera bani qurayza wa lansara sera anw ma seli fitiri sera an ma fitiri yɛrɛ seli safo sera an m'o fana seli an selen bani qurayza a ye lansara seli ka fitiri seli ka safo seli alakira kuma sallallahu alaihi wasallam a ko aw bɛ tiɲɛ kan aw fana bɛ tiɲɛ kan aw ta ye tiɲɛ ye ninnu fana ta ye tiɲɛ ye hadamadenw ka faamu cogoya hadamadenw ka hakiliw cogoya o de b'a to faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hadamadenw ka hakiliw kana bɛn kelen ma hadamadenw hakiliw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o de ye ala ka sunna ye o de ye ala ka laɲini ye o de ye ala ka laɲini ye a ka dalila subhanahu wa ta'ala a ko walidhalika khalaqahum ala ye danfɛnw da o de la ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين على كلامين يمين كدام فونا ويفهم ياو كفونيرونكو لانغيو كفونيرونكو يتاو كفونيرونكو ما دائرة كلام من سرقل من بينه نو بامبفر نيرونكا دومين صحابة ويفهم يا كان نجويالا دو سلا كسرو مسي بني قريزة دو يا تو سلا بني قريزة فامويا تجويالا اسكي فامويا فولي نيرونكو ويا تو صحابة ويبرت نيرونكا ماوا وما مروتا نيرونكا ما وما نيرون فقا وما نيرون بوس لا ميالا كو إنكرا على كلا سيلين سيكا صلى الله عليه وسلم على كلا بسبتي تكا وكما سلامو مين بانفرا نيرونكا min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ka ca ka tɛmɛ min b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an karamɔgɔ alimam Ja'far Sadiq a ko yakfini min almuslimi ma yakunu bihi muslima maa bɛ kɛ silamɛ ye ni fɛn min ye a ko o b'ale wasa a k'i considérer silamɛ ye n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ko o b'ale bɔ o dama b'ale bɔ o bɛ maa kɛ silamɛ ye ɔ silamɛw min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ye silamɛya ye min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ye limaniya ye min b'an fara ɲɔgɔn kan o de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alakira. an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye seydi seyidu usumana madani hayidara ye an kun tɛ fɛ ka ale wele nin kɛnɛ yɛrɛ k'ala y'a seere an kun b'a fɛ k'a dilan cogo dɔw la ale kɛrɛfɛ ka tɛmɛ nka ala yɛrɛ de sɔnna a ma a n'ale yɛrɛ ka yɛrɛmajigi kosɔn ani a yɛrɛ bi k'i yɛrɛ di silamɛya ma cogo min o kosɔn ala sɔnna a ma a ka ye kɛnɛ in kan a man kan an k'olu sigi ka mɛn an bolo yan an ka minisiri min bɛ diinɛw bɛɛ kunna ala ye an sɔn minisiri la min n'a bɛ ɲɔgɔn faamuya min ni jamanadenw ye ɲɔgɔn faamuya min tiɲɛ na don ko n y'a fɔ a ye dɔ ye ne ɲininka ko minisiri yɛrɛ bɛ kerecɛnya tendance jumɛn na de ko katoliki don a protestant don ne yɛlɛla ne ko a dabɔra nin de kama
tuma dɔ kerecɛnw b'a fɔ ko silamɛw ka minisiri don tuma dɔ silamɛw b'a fɔ ko kerecɛnw ka minisiri don o de ye mali ka laïcité ye a taara o de kama n'i ye maa o maa bila a la min tɛ se k'o kɛ an bɛ bere kɛ k'i gɛn i bɛ bɔ a ɲɛfɛ donc an bɛ a fo an b'a fɔ président ye a bolo bɛnna mɔgɔ ma min n'a bɛ jamana in dɔn a bɛ jamana faamuya a bɛ jamanadenw ka mentalité dɔn a bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ ye kelenya kɔnɔna na lafiya kɔnɔna na walasa cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ u ka ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ o de y'a to an fana sen d'a mɛn an faw sen da nɔ na Seydi Sherif Sumana Mada Haidara a tɛ tɛmɛ san damadɔ kan san kelen kan ale ye kerecɛn ɲɛmɔgɔw wele katolikiw ka protestants wele ka silamɛ ɲɛmɔgɔw wele an ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ a la cogo di an y'o de tɔgɔ de ko plateforme des organisations de la société civile et religieuse du Mali a sigilen an ka ɲɛmɔgɔya tɛ di maa si ma ni diinɛmɔgɔw tɛ o y'a sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ min n'a tɛ se ka lakali anw fana denmisɛnninw ɲɛ o misaliya de ta kerecɛn jeunes an n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a dɔn n'o kɛra directeur national de la jeunesse Sina Dambele i b'i ka kɛnɛ kan an y'a dabɔ ka baara nɔgɔya aw de bolo jeunes musulmans jeunes chrétiens bi an ka kɛnɛw kan i t'an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais bɛɛ ka fɔ y'i ka fɔ ye bɛɛ ka danaya y'i ka danaya ye ne tɛna don i ta la i tɛna don ne ta la mais jamana min n'an b'o kɔnɔ o mɔgɔ bɛ lafiya dɔ la o t'i ɲɛ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma direct Sénégal le secrétaire général du ministère de la jeunesse Dirisa Guindo ale de ye nin initiative di anw ma a bɛ san caman bɔ a bɛ kɛnɛ kan yan an b'a fɔ minisiri min bɛ affaire religieuse kunna nin y'ale ka lafiya ye maa o maa nana ka bɔ yɔrɔ jan ani yɔrɔ suruw fɛ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman dɔn a kuma d'an ye nin waaju nin ka taa bila fɔ 1 heure 2 heures mais sura an ye réunion kɛ an kun ka programme yɛrɛ bɔ a ma pewu ko min kɛra Gawo o ye an tɔɔrɔ an dusukun na a man kan an k'a fɔ an bɛna ko kɛ an ko an b'a bɔ a ma mais mɔgɔw ko a kana bɔ a ma parce que mɔgɔ dɔw bɔra région na dɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛw la u nana nka an ka programme sɔn surunya ka thème yɛlɛma ka a yɛlɛma k'a kɛ bonyamasigi ni hinɛ lase ye an ka cɛ minnu tora faso kunbabɔli la Gawo bɛɛ ni kelenya juguw fɛ o de y'a to an ye thème changer ka programme yɛrɛ changer an ye kuranɛ jigin ko caman kɛ ka yasiniw kalan ka caya ka ala welew caman kɛ journée kɔnɔ an ko n'an ka ɲɛmɔgɔw nana Seydi Sherif Sumana Dante Haidara a n'an ka minisiri an b'a ɲini olu ka dugawu kɛ ka foli di bɛɛ ma o la an bɛ ijima mɔgɔ bɛɛ fo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali k'a mɔgɔ bɛɛ fo ka haut conseil islamique mɔgɔw fo ata tijaniya confiance maa o maa nana sira o sira fɛ an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a M7 tɔndenw bɔra Mali région bɛɛ la u segu damajira la segu maa 30 de nana sijankɔrɔ mɔgɔw tɛmɛni kɔ de nana ka bɔ Kati mara kɔnɔna na u bi yan u nana u yɛrɛ ye ala ka ani u sara ale ka hɛrɛ kan n'u ye an ka zawiya musokɔrɔbaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n banda koro ni Bakɛtu Yataraw ani an ka musokɔrɔba tɔw bɛɛ lajɛlen olu de bɛ san kɛ nin ko in labɛnni na san olu de b'a labɛn an ka Lafiyabugu kɛnɛba seliyɔrɔ mɔgɔw an ka comité président bɛ Madu Haidara an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn a cɛ n'a muso mɔgɔ bɛ fɛn fɛn k'a kɛra ala ɲɛna an tun b'a fɛ ka programme jɛnya mais an ko k'a surunya jamana situation kama kunun ko an ka maaw an bɛ Gawo kɛlɛ la ala ye lajɛli wɛrɛ kɛ kunun ko Gomakura mɔgɔ caman dɔw fana kalama ala ye lajɛli bilisi an ka sɔrɔsiw ma ye fana a bɛɛ tɛ se ka fɔ a caman bɛ dugawu jamanadenw hakili sigili kama nka a ka kan an ka dugawu kɛ jamana mɔgɔ bɛ ala wele la bi jamana mɔgɔ bɛ a denw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que nin ye lajarabiluw de ye gɛlɛyaw don pour que an ka décourager pour que an yɛrɛ k'an kun kari ɲɔgɔn na ala k'an kisi o ma a ka kan nin ka courage di an ma a ka kan nin ka hakili di an ma fɛn fitini fitini minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'olu da kɛrɛfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka diinɛkow to yen ka siyakow to yen ka taabolokow to yen o de y'a to an ko ka thème kɛ nka min b'an fara ɲɔgɔn kan o ka bon ka tɛmɛ min b'an fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na parce que minnu bɛ ka nin kɛ bilayi silamɛw tɛ silamɛya tendance si mɔgɔw tɛ mais an yɛrɛ dama bɛ bere ta ɲɔgɔn nɔfɛ ninnu ka mɔgɔw don ninnu ka mɔgɔw don nin tɛ silamɛw yɔrɔ ye bada donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ se ka tɛmɛ olu kan cogo di a dabɔra o de kama o de y'a to an ye thème changer k'a ɲini dugawu minnu kɛra ala ka kɛ bɛɛ ani basigi an ka jamana ye
ami naba bele jelefu anga bamako almami ba imam ko ke kale ijima president d'honneur du ami keno kena ka lebe nala sura dogo bi nadama ko ke kale bi ngena save ama nyina fe bi bamako juwa misir bala ministre bekumbe député bekumbe dina nyimo ko bekumbe qur'ana jigena ka dogo ke ngoina bi fona ale ba ambe ngena kaya aka yere majigi na aka yere do kono ami anyina fa ka dogo kai Muhammad Abu Cham ala ka nasara here chamana ala ka nasara anyeru koraka biya ananga chokoroba no baba jakte ala ka here kanai alu ten jakte koraka koroba du ami keno kana ka ba do fe ala ka nu sara mogo nana anga Sheikh Abdul Razak mana akwada ka pma chamba vo me program kama anya surunya ka benima ambal mega Isa Gido aka foli kera ale anyeru ka zawiya mogoy andodu ami ko la gundo bangla babela no fe ala ka here kanai ala kana deme do bora fo ko fe kana jamana warawla u ya kanu kaye aven ngena save ijma mogo be chen muso anga selil feminine nyamogo madama haidara ni ka jama ani che ani baraji ala ka hera kana maliki jalo ka boku chala ka bo region bela ka bo circle bela fara ma bela jelega anga chokorba amado haji tal aga zawiya aga ci serama aga mogo biya mogo dem nga yoro jani yoro suru ala ka hera ka du ala ka nusara amba ni tom be tokola mama ko anga kuma bega de ki wata do Sherif Ousmane Madane Haidara la ani Michel le ministre la ulubuna mi voka dugo minge nga wasa dula ami kena duluma fele tafaddalu mashkurin politique mo minun seraya aw be salamu alaikum ankle na herela la kan shi herela kuma tena jenye be kuma lata sigi bolo flaka a folo nana soro nga jonke Fuseni Jakite abe wajuli temminga ko tabolo ka se ka nyogon bonye ka ke nyogon fe aw de tabolo kelenye aw de be kuma kan kelen fola ya pour ka nga se ka fo malien ka be malien ka ya fa nyogoma minum be ya fani ben kuma fo olu ka ben ku bolo di nyogoma ka yira mo la ko dina ni kuma kan kelen do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kuma kaunde be lasela Qur'ane kuma kaunde be lasela o kuma kaun kolo mayoro ben ya fa nyogoma ko to nyogontala bi o be ker kuma flanay Ustaz Ousmane Madane Haidara anna ni doni ka bagaw ni dina nyamgo ani almami ko ke kale an kumbe juma misri bala jamana nyamgo El Haji Ibrahim Bokar Keita akumbe asera ye majigin kono ka seye dina bonye kama me ka seye ka dala ko joro do be dina la jamana ni kono o joro e munyi ka yira ka fo dina ni bangira senge min kono maga jamana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye senge min kun ka degu min kun ka juguya min kun ko ni dina mo ni dina jamana bi o nyogon degu soro limaniya manka klala awal limaniya te klana Ousmane Madane Haidara me fika son ko jamana ni kiya sinsi mbere doyi ibe soma fika soma bi jama men kumbe juma misiri kono iye kuma ka minun fo ibe delika kewale minun ke no be ka sinsi kwanka ben dusukun ka nye o kewale no kuma ka mfaso jo kuma mimbida a joro kabina be fo abeka ye ngaklila yera donc ino kakan ino bonye masegin kakan ya Haidara donc kuma warate ka nyini ni su makiba eko kwa kumba feka ni su wuli mena akilila ni su ni kumake bi amai hari ka su yelema akumanga ke bara ute foi foni yorola na ala ka kumata ute foi foni yorola ni ala delite ala ya fama ala amblasira ala anke mogo ngani ya nyuma unye ala anke mogo dusujele unye ala anke mogo yeminu be ya fanyokoma nanyo kantala nyanye minye gawa teke bari minu yake mogo de yake mogo de la mate se kake kibe ki refe itafe misali ki so ika gleki bouton kala tola ke ka se ka fenchi mogo la mi ka fari ne misali bari mi yere bla nola donc nanye dina ni kantanye ka kantai ambe ka mi gaobi ateke ateye dina koni tokola absika ki fengora tokola donc
ka silamɛw fo jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔ la k'a ɲini silamɛw ni diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ bari bi an ye chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ye yan Usmane Madani Haidara o kɛwalew fɔlɔ yera e de la mawuludi tɛmɛnen an ye monseigneur Jean Zerbo ye an ye nin de ye i bɛnba la Rasulilahi sallallahu alaihi wasallam na ka bɛɛ bonya i t'a kɔnɔ donc ka bɛɛ fo k'a ɲini aw fɛ aw kana sɛgɛn ala deli la ala de ye yafabaga ye tant que aw ma sɛgɛn ale delili la a tɛ sɛgɛn an yafali la donc an k'a deli mais an k'a deli Sherifukɛ ye kuma min fɔ ka ɲɛ jogow kan an k'a deli ka ɲɛ kɛwalew kan n'o tɛ an ye kuranɛ kalanko caman kɛ an ye fɛn wɛrɛ yasininw kalanko caman kɛ mais est ce que an ye yɛlɛmaliko caman kɛ min b'a to an bɛ kuma min bɔ an da o kuma ka kan ka kɛwalew la donc ka su hɛrɛ caya Sherifukɛ ne bɛ bɔ ka kuma na ka micro d'i ma i ka duwawu ta min b'a to an bɛ sunɔgɔ ka wuli hɛrɛ la jamana nin kɔnɔ k'a daminɛ bi su na la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi sherif Usmane Madani Haidara ale nana kɛnɛ in kuncɛ ni kumakan ye kumakan min ni a bɛ hadamaden nafa kumakan min bɛ jamana basigi ani kumakan minnu ni mawuludu kɛli nɛgɛ bɛ maaw minɛ an ka jɛ ko o fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an bɛ ala de fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn n'a ye min se jɔn ma don min na a bɛ fo o la su in na an bɛ an balimakɛ a n'an ka seko n'o ye Sheikh Elhaji Makiba an bɛ ale de ka kɛnɛ ka su in na ni sigi in y'a ka laadala sigiw de ye comme a y'a fɔ a ye cogo min na sigi in yɛlɛmɛna dekun min ye Mali bɛɛ sɔrɔ ani Mali kanubaga bɛɛ sɔrɔ Gawo tile fila in na a yɛlɛmɛna k'a kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin taabaw ma k'a kɛ dugawu don ye minnu bananen don ala bɛ se ka lafiya d'u ma k'a kɛ dugawu don fana ye minnu yɛrɛ foyi mun sɔrɔ ala bɛ se k'u n'an bɛɛ kisi cogo min na ko kɛnɛ in yɛlɛmɛna k'a k'o de hakili ɲɛna baara in ɲɛna nin ti a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka denmisɛnnin hakili la a ka miiri ni jamana kisili ye a ka miiri ni jamana bɔbolola ye an t'a tazikiya an ti fɛn fɔ a ma min t'a la sabu an bɛ ɲininka ala fɛ wa ma shahidna illa bima alimna an ti foyi seere ye fo an yɛrɛ ye min ye an ɲɛna jamana in dekun caman y'an sɔrɔ min bɛ se ka fɔ ani min tɛ se ka fɔ an n'ale wulila ɲɔgɔn fɛ dugutilamaw fɛ suw fɛ fɛnw b'a la n'o kuma kɛ wulikajɔ ninnu kama ne ma d'a la an tun bɛ sigi yan su la ala b'a dɔn minuit tɛmɛna ka ne n'ale to yɔrɔ minnu na jamana in sauveli la ala b'a dɔn ka tila kɔ tuguni min ti mɔgɔw kɔnɔ n'o ma miiri ka tila ka baara ba kɛ o la min ye farafinya jɛ nin de don ala ye bɛɛ sɔn ala ye dafɛn o dafɛn da y'i sɔn ɔ mɔgɔ b'i ta to i bolo ala ye min ta d'a ma i b'o bonya a ta kɔnɔ anw fɛ yan mɔgɔ dama min ye arabu kalan kɛ an ka jamana in kun tɛ fosi dɔn arabu kalan kɔ ka na se bi k'a kɛ arabu kan fɔ yɛrɛ ka taa arabu jamanaw na fo ka na ni diplôme baw ye o camanba de bɛ mali kɔnɔ bi mais a si tɛ baara la o kalanba ninnu kɔfɛ i b'i jija de ka kɛ mori ye k'i ka maritoni ta k'i sigi walima ka kɛ jakuya wajulikɛla ye walima ka taa baari ta misiri la ka alimamiya ɲini
n'o si ma sɔrɔ e bɛ fura feere k'a sɔrɔ nin kalanba in b'i la Macky ale de miirila nin na mais an bɛɛ b'a dɔn ale tɛna taa sigi o bureau dɔ kɔnɔ k'a bɛna baara ta ye o mais a hamina ni mɔgɔw ye mɔgɔya de bɛ tan quoi ko kalanden minnu ni diplôme nana ani minnu bɛ kalan na ani minnu bɛna tila an faso kɔnɔ an man kan ka kɛ dunan ye jɔyɔrɔ dɔ ka kan ka ye an ka kalan la yan a wulila ka démarche daminɛ an bɛɛ ko n ka kunkolo tɛ ɲan ma minnu ka diplôme b'u bolo tubabukan yɛrɛ la olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana in bɛ tubabukan fɔla de dɔn n'e tɛ tubabukan kɔni dɔn e tɛ jamana in den yɛrɛ ye mais a ye tani kɛ ka wɔsili kɛ ka tani kɛ ka wɔsili kɛ fo bi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye layidu di k'a b'a kɛ ka tila ka ministre chargé a baara la o tuma na Macky a ka kan ka fo hali n'a danna nin ma a ka ɲɛnamaya la faso kɔnɔ a taara ka fɛn dɔ to a kɔ ŋaniya ɲumanya de bɛ se ka nin kɛ maa o maa ŋaniya man ɲi ale bɛ nin duloki bɔ ka da mun kan ale tɛna taa biro kɔnɔ o tuma na silamɛya y'an bila nin de la El Hussein an b'a fo kuma ma mɛn mais kuma banna an b'a fo ale bi kɛnɛ o kɛnɛ kan ni hakilitigi bɛ yen i bi kɛsu fa ka taa n'a ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka nin baara in na o la an bɛ don kuma kɔnɔ ni min ye o de ye kɛnɛ sigi kun an balima minnu ni Ala y'u to ni kasara in na walima ni Ala y'u bana ni kasara in na an ka dugawu dɔw b'u ye an ka dugawu dɔw b'u somɔgɔw fana ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ somɛ kɛra sisan faamaw siranna min ye somɛ ko la Ala y'an dɛmɛ u y'anw kɛ dugawukɛlaw de ye koyi ko ka dugawu kɛ somɛ bɛ se ka tɛmɛ cogo min na a y'u siran fo ka s'a da la an kɔni y'an seko dugawu kɛ an faso ye kɔni n'o tɛ an m'u ka dɔrɔmɛ dun dɛ ne kɔni m'a dun un fara n b'a a fɔ n'o janɛmɛ kɔnɔ ne m'a dun dɛ dɔrɔmɛ kelen n b'a fɔ n'o janɛmɛ kɔnɔ ne m'a dun mais an ye dugawu kɔni kɛ parce que an b'an faso fɛ mais somɛ in alhamdulilayi faamaw tun bɛ siran min ye o kɔni ɲɛna parce que u siranna tɔɔrɔ kana bɔ a la bon Ala y'a kɛ k'a ban a bɛɛ kɛra hɛrɛ la o tuma na Ala ni ce mais somɛ a ɲɛna wa ou bien a ma ɲɛ ayi an ka kuma tɛ yen dɛ mais anw ka kuma kɔni bɛ yɔrɔ min na n'u tun ye ko to anw ta la somɛ in tun tɛ tɛmɛ tan o ye jumɛn ye anw de wulila yan ka taa Europe société civile chrétienw silamɛw c'est-à-dire Mali bɛɛ délégation min sɔrɔla Mali bɛɛ fɛ anw kun b'a la ka taa mun fɔ anw tɛ politiki mɔgɔ ye an tɛ bureau kɔnɔ an tɛ gouvernement ka dɔrɔmɛ dun an tɛ sara kalo la mais an b'an faso fɛ anw wulila an bɛ wuli don min na an ma wuli ko gouvernement b'an dɛmɛ dɛ an wulila de ko an bɛɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan n'o bɛnna min ma dɔw ka taa Faransi ka taa Allemagne ka taa a tɔgɔ ye di Suisse ka taa bɛɛ la k'a yira ani Belgique k'a yira ko malidenw tɔɲɔlen don Mali faamaw tɛ dɛ malidenw tɔɲɔlen don dekun b'an kan o tuma na kɛlɛminɛnw bɛ bɔ nin fa dɔw fɛ ka di mɔgɔ dɔw ma kɛlɛminɛnw bɛ bɔ fan dɔw fɛ ka di mɔgɔ dɔw ma an ka taa kuma n'u ye u ka kɛlɛminɛnko in jɔ u k'a lajɛ dugu kɔnɔ
jamana yɛrɛ denw bɛ lafiya cogo di an wulila ka taa nin de la u y'an reçoit Faransi fɔ président ka palais la u y'u ka ministre ɲɛmɔgɔ dɔ bila k'an lamɛn min b'an fɛ an y'a f'u ye ani président yɛrɛ ma sigi dɛ an n'a ka ministre ɲɛmɔgɔ sigira min b'an fɛ an y'a fɔ a ye u ye layidu ta an ye inshallahu ayiwa o ye ne ka aw y'anw ka kuma fɔ cogo ye y'o to olu tɛ inshallahu kɔni fɔ u ye layidu ta an ye ni ala sɔnna Mali a bɛ dekun min kɔnɔ u b'u seko kɛ a bɛ bɔ a kɔnɔ a ti mɛn o su kelen président yɛrɛ kumana yen télé la k'a jira k'a fɔ Mali tɔɔrɔ min bɛ yen u k'an ka min kɛ u b'a kɛ k'an yɛrɛ to Faransi an ye nin jamana in bɛɛ yaala an nana sommet in kɔnɔ an y'a ɲini sommet in bɛ min kan anw t'a dɔn parce que a ma fɔ an ye mais an mago bɛ min kɔni na n'a bɛ k'an faso la o y'an faso ma kunkɔrɔta dɔ ye diɲɛ faama farafinna président bɛɛ bɛ na an yɛrɛ ka président kuntigiba n'o ye Faransi président ye o bɛ na o tuma na an ka faamaw a ye hakɛ dɔ bɔ an ye ka miniti 5 accordé an ye miniti 5 Mali chrétienw a n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw a n'a dugulenw ani société civile a ye miniti 5 do programme na ko Mali diinɛw ni président bi ɲɔgɔn ye miniti 5 wallahi n'o kun kɛra a kun bɛ fɔ o de ma sommet munna kuma dɔw bɛ yen olu tɛ se k'a fɔ u tɛ se n'anw ni Faransi président kun sigira a kun tɛ bɔ yan ka taa fiyewu fo a ka to yan kɛlɛ min bɛ yan a ka rebelle wele ka yangaw wele a ka kiiri tigɛ k'a bila ye ka taa walima a ka dɔ fɔ an ye ko n bɛ segin ka n'a ɲɛnabɔ nin don in wallahi a kun bɛ kɛ wallahi a kun bɛ kɛ parce que Faransi de ye anw ka jamana in coloniser an mɔkɛw Faransi de y'u minɛ yan k'u bila ka taa mugu ci k'a yɛrɛ tila Allemagne na o la anw de taara tubabuw fɛ tubabuw de ye layidu d'an ma a ka jamana gɛlɛya bi ban an kun bɛ président sigi Faransi bi i sɔnna i ma sɔn aw de ye Mali fa ye mɔgɔ min sɔnna mɔgɔ min ma sɔn o tuma na ni dutigi ni denw bilala ɲɔgɔn na ni bɛɛ dɛsɛra dutigi de bɛ se ka kɛlɛ ban jango se bɛ dutigi min ye dutigi min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ a bɛ se a ka dudenw kɔrɔ o kɛlɛ t'i mɛn o i b'i ka dudenw sigi ayiwa kɛlɛ banna bi jeni ma sɔn ni min ko a ma sɔn o bɛ du bila ne m'a fɔ dekun min b'an kan ko Faransi nɔ don dɛ nka ne y'a dɔn ni Faransi y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ ban avion minnu bɛ ka na ko kɛlɛkɛ avion k'u bɛna Mali dɛmɛ n'o ye u ni ce nka ne bolo yanni kɛlɛkɛminɛn kun ka na maliyɛn ka maliyɛn faga u kana u sɛbɛ sɛbɛ jɔyɔrɔ yira fitinɛ ka ban fɛn min bɛ kɔrɔn fɛ n'a sɔrɔla yenkaw ye maliyɛnw ye komi an b'a fɔ ni Kidali ye Mali ye ni Mali sɔrɔdasi ye mugu ci Kidali sɔrɔdasi la i ye maliyɛn de faga o ni Kidalikaw ye mugu ci Mali sɔrɔdasi la i ye maliyɛn de faga o tuma na cogo di an bɛ mugu ta ka taa ɲɔgɔn faga
non dutigi ka nga kuma dudenw fɛ an kun bɛ nin de fɔ président ye k'a fɔ o tuma na a dilan i ka sɔrɔ ka taa walima ni waati degunnen don n'i bɛna a dilan tuma min na o fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ni Bamakɔ dugulenw ye an k'an sigi o kan k'i kɔnɔ président tɛ se ka nin fɔ a ye a ka ministre tɛ se ka nin fɔ alors mais an ma lamɛn o kɔni y'an invité an taara an sigi tubabukan y'u diya cogo min na u y'a fɔ ten u tilala an ye ɲɔgɔn labila bɛɛ taara an kɔni kun bɛ to k'a ye télé la ani musow ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la ani journalistes fana ye ɲɔgɔn ye ayiwa a tɔ ko huis clos o tɛ gundolako ye sa a tɔ kɛra gundo ye mais anw ta ye mun ye gundo kɛnɛkanko de ye nka o ma anw ta mais an bɛ fɛ k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye jamana in taacogo si t'a la diɲɛ na a diinɛtigiw ni société civile kɔ taacogo t'a la dɛ anw de tun bɛ se ka nin fɔ Faransi président ye an degunna yan ni Ala ka diɲɛ ye u nana an dɛmɛ Faransi y'an dɛmɛ an b'a fɔ Faransi ni ce o dekun wulila d'accord mais a tɔ bɛ yen dɛ a tɔ bɛ yen sokɔnɔjugu ka jugu ka tɛmɛ kɛnɛmajugu kan o tuma na an yɛrɛ dama bilalen ɲɔgɔn na olu de bɛ se k'a solutionner bi mɔgɔ 15 n'o ko a bɛ jamana kelen kɛ la i yɛrɛ tɛna dɔn kɔsɛbɛ yɔrɔ dɔ b'a la gundo la tuma na ni Faransi farala an kan ka tile a denw ni ɲɔgɔn cɛ ne hakili la Mali kɛlɛ bɛ ban nka an m'a sɔrɔ nka o tɛ baasi ye a bɛ ɲɛ an taara bi ka taa kuranɛ kalan banbaatɔ ye ka kuranɛ kalan fana jamana ka kisi jamana ka tanga mais an y'a fɔ kuranɛ kalanyɔrɔ in na a man kan an ka ɲɔgɔn nɛgɛ kuranɛ ye Ala kumakan de ye kuranɛ tɛ récitation ye k'a bɛ réciter la kuranɛ ye Ala ka cikan de ye ka na d'an ma k'a y'a to a y'a kɛ ni kuranɛ kalan kuranɛ bɛ bɔ bolo i ka so an ka ɲɔgɔn jɛra k'a kalan nafaba b'a la parce que taayɔrɔ tɛ jɔn bolo Ala kɔ nka jɔn jumɛn Ala ka jɔn mais ni e tɛ Ala ka jɔn ye karamɔgɔw bɛ ka kuranɛ kalan u sera yɔrɔ dɔ la faliyadribna bikhumurihinna ala juhubihinna mumini musow a ye disa biri a y'a kan datugu morikɛ e muso k'a dayɛlɛlen don mesi ni lani b'a kunkolo la e bɛ ka aya in kalan danga don wa Ala wele don ni o de la ne b'a ɲini Maki fɛ su in na alimami yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan u ka réunion dɔ kɛ dugawu dɔ bɛ yen juma o juma k'ale b'a fɔ u ka réunion kɛ k'a lajɛ u bɛ se ka kuma juma alimamiw fɛ u ka dugawu in bɔ kutuba in na juma o juma bi a y'a fɔ ko dama min kɛ hakɛ si t'a la a taamasiyɛn dɔ ye ko Allahumma nsur man nasara din wa khzul man khazala al-muslimina bɛɛ b'a fɔ amin minnu b'a fɔ amina f'u hinɛ bi du i la hali alimami bɛ min fɔ juma o juma ye nin ye juma misiri bɛɛ la Ala maa dɛmɛ i ka hɛrɛ kɛ maa ye maa min ye silamɛw dɛmɛ o dɛmɛ i ka hɛrɛ k'a ye Ala maa min ye silamɛw tɔɔrɔ ka silamɛw dɔgɔya ka silamɛw ɲɛ guwan Ala balawu jigin o kan ye k'o halaki i bɛ juma misiri bɛɛ b'a fɔ amin jɛni ye silamɛw tɔɔrɔ minisipu bɛ e den la o bɛ kinaki la hali mɔgɔ minnu sabalilen don u kunkolo bɛna tiɲɛ e den fɛ dugu kɔnɔ danga bɛ ka don ko maa min ye silamɛw tɔɔrɔ e bɛ k'a fɔ amin Moriw mana Ala tɔgɔ wurudi ɲɛ Ala tɔgɔ in de d'a ma n sira ka nin k'a ye pour que a ka wari sɔrɔ n ye nin sɛbɛn in di faama ma a ka nin place sɔrɔ an sira k'a baara de kɛ mais a sira k'a baara kɛ
faama taara juma na danga donna a yɛrɛ ko ami a b'a la e ka mɔri sɛbɛn bɛ mun y'a ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ kow de kun kɔ maa min ye sinji tigɛ nin danga in bɛ taa k'a to wa man khazala al muslimina maa min y'a ka sinji tigɛ a t'a la wa maa min ye muso furu k'a musow tɔɲɔ o t'a la wa faama min ye faso janfa o t'a la wa a y'a bɔ a la o k'a bɔ a la dɛ kɔkɛkɛlɛ y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ a fɔ o fɔ ne b'i kun suli ne t'a fɔ Amina o parce que a ɲɛ dɔnnen don monsieur le maire bi a bɛ n'a fɔ ale ka ba ya magi y'ale minɛ ka taa ansaruw ka wajuli kɛyɔrɔ la k'u taara ale sigi fɔ ɲɛfɛ ansaruw ka ko ti ban ni baya ko kuma tɛ ko wajuli banni ko a y'a labɛn ko baya bɛna kɛ maire ko n ti fila fara ala kan ko bɛɛ y'i bolo kɔrɔta ko ale yɛrɛ y'a kɛ tan ko n ti fila fara ala kan ko n ti nkalon tigɛ ko ale ko ko politiki b'a ka fɔ n ti nkalon tigɛ ko ale y'a da de ko ka bolo ma se ka jigin k'ale o kumara an b'aw fo vraiment nin kɛnɛ in kɛnɛba don sabu min y'a sigi ŋaniya ka ɲi maa o maa ŋaniya ka ɲi ala t'i mago sa bilahi an karamɔgɔ ye diinɛ ko kuma fɔ yan mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ ne ye silamɛ ye bɛ yen wallahi maa o maa ye silamɛ ye ko i bɛ ala de ɲini ko i bɛ ala de ɲini jango ko i kalannen don wallahi maa dɔgɔya ta t'i bolo ne bɛ ala fɛ ne bɛ ala de ɲini mɔgɔ dɔgɔya ta tɛ e bolo taabolo la nka mɔgɔ min saralen don taa n ka baara kɛ n bɛ nin d'i ma n'i ko k'a da de ye i jɔra a mako sali kan n'o tɛ anw ye nin wele da o sunamɔgɔ wahabiya tijaniya kadiriya sazaliya minnu ko tasawufu kɔnɔna ne ka danaya de ye n kɛ silamɛ yɛrɛ ye o kerecɛnw fana bɛ yen o kafiriw bɛ yen olu ko a si tɛ tiɲɛ ye o tuma na ne ka danaya ye n kɛ silamɛ ye diɲɛ bɛɛ maa o maa kalannen don i y'a dɔn diɲɛ na ko silamɛya jɔlen bɛ mazahibuw de kan ni turuku maa o maa ye fɛn dɔn i b'a dɔn kabini i mɔkɛ mana nin diinɛ in sinsinlen don mazahibuw ni turukuw kan imam maliki ka sira bɛ yen abu hanifata ta bɛ yen shafiyu ta bɛ yen ahmadu bin hanbali ta bɛ yen ahlu sunna a tɔgɔ ye di ahlu shi'a mɔgɔw ta bɛ yen a caman caman bɛ yen o tuma na n'i y'a lajɛ ne ma da si la i dala min na i b'o ta mɛ fo i k'a dɔn i kelenba ma den wolo hakilitigi wɛrɛ bɛ yen n'o ye dɔ wɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ ko ne bɛ nin ta a to a bolo ni ala ko don a bonya kan kɛlɛ tɛ yen mɔgɔw bɛ jagoya kɛlɛ de na k'a fɔ i n'a fɔ wuruditigiw olu ni wahabiyaw man di non foyi tɛ wuruditigi ni wahabiya cɛ bilahi wahabiya ɲuman wuruditigi ɲuman ko a bɛɛ bɛ ala nɔfɛ kɛlɛ tɛ a y'an lajɛ kɛ cɛw bɛ yan musow bɛ yan o ye ala ka dacogo ye o tuma na ala m'an kɛ kelen ye o ye kelen ye mɛ a k'an ka dulokiw lajɛ tan dɔw y'u ta kɛ forokiya ye dɔw ko ne bɛ dulokiba de don bi dɔw ko ne bɛ n ta kɛ jɛma ye dɔw ko baga de ka di ne ye kɛlɛ bɛ min o tuma na diinɛ na e dara min na e b'o de minɛ e ko n ka dalilu ye nin ye min fana bɛ dɔ in na a fana ka dalilu dafalen de b'a bolo o tuma na yanni a ka bere ta ka muru ta la e ka wasa n'i ka dalilu ye minnu b'o fɛ o f'u ye
a to nin fana ka wasa n'a ta ye minnu b'u fɛ u k'a fɔ a ye kɛlɛ bɛ min an bɛ min fɔ ko wabiyaw k'u tɛ sebe fɛ n'o ye tiɲɛ ne kɔni bɛ sebe fɛ mɛ kɛlɛ ye mun ye wabiyakɛ i bisimila an ka ɲɔgɔn fo ni seli waati sera an ka wuli ka seli mɛ problème ye min ye ne kana n ka sebe d'i ma nka i kana ne fana ka sebe wɔsi n na dɛ kɛlɛ bɛ min e ko ne ta tɛ tiɲɛ ko sebe man ɲi mɛ o to n bolo ne ka dalilu bɛ n bolo o to ne bolo e ko ne ye bidaa ye ko nin bɛɛ donna diinɛ na la alakira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam diɲɛ bɛɛ de hali mɔgɔ yɛrɛ ye bidaa ye original ye an fɔ adama de a tɔ bɛɛ ye bidaa ye o to yen alakira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam a ye ɲininkali kɛ ko a ye mugu ci ko joli kɛ a ye marifa ci ko joli kɛ la bamuru de tun b'a bolo o tuma na ni maa min ye bamuru to yen bi ko e bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa ye bidaa mɔgɔ jumɛn bɛ yen ka tɛmɛ e kan kira tun bɛ yɛlɛ so ni ɲɔgɔmɛw de kan ka kɛlɛ kɛ ne ye sɛri kɔnbaw ni bilidezɛriw ta ko i bɛ mɔgɔw faga o tuma na bidaa jumɛn tɛmɛ bɛ nin kan o tuma na ne bolo an ka taa ne bɛ min na o to ne bolo e yɛrɛ bɛ min na an ka ɲɔgɔn bonya o kan an ka silamɛya kɔrɔta o kan e tɛ kira ye ne yɛrɛ ma ci wa e tɛ kiiri tigɛ ne fana bɛɛ tɛ n'an sera kiiri tigɛla ma min ta ye tiɲɛ ye min ta ye nkalon ye a y'o to ala bolo sa ala k'o juge nka ni mɔgɔ min ko a b'i bila ala nɔ na ka jugement kɛ o ye e yɛrɛ kan k'i yɛrɛ bɔ silamɛya la dɛ ka mɔgɔ dɔ faga ko kafiri don ka mɔgɔ dɔ faga ko silamɛ tɛ mɛ ala ye kafiri to a ka dugukolo kan e ko ala tɛ se ko e b'a bɔ a kan o tuma na jeni de ye silamɛ ye jeni de ye ala sɔsɔ ou bien aw ye ala fanga dɔgɔya ko a tɛ se ka kafiri faga wa mɛ ala ye kafiri to yan ka kerecɛn to yan ka silamɛ to yan ko i'malu fasayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ala ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ kerecɛn silamɛ min ko a ta ye tiɲɛ min ko min ta tɛ tiɲɛ ko a ye baara kɛ dɔrɔn ni ala bɛna a ka baaraw ye kira bɛna ye muminw bɛna tiɲɛtigiw dɔn n'a sera ma lahara n b'a tɔ ɲɛnabɔ a fɔra kira yɛrɛ ma lesta alayhim bi musaitir i tɛ faama ye mɔgɔw kan koyi a fɔ ala ko ka jɛnɛya dabila nka m'i bila i ka taa mɔgɔw ka finɛtiri lajɛ u b'a la wa u t'a la wa la i sen b'o la wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ma ci seli kɔ inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum min fɔra a baara la wa a ma baara wa ka mɔgɔw faga ka na n'u ye lahara ala k'o bɛn ne ma n'u sera ma k'u ɲininka kɛlen la k'o ye ne nin yɔrɔ ye ko kira k'o to yen ala de ko inna ilayna iyabahum u fagali ne yɛrɛ ala de b'a kɛ summa inna alayna hisabahum ka tila k'u sɛgɛsɛgɛ n'u ye ɲuman kɛ walima u ye juguman kɛ k'o bɛɛ bɛ ne ala de bolo e fɛ ka bila ala nɔ na diɲɛ na yan nka a ye sabali bɛn ma min ɲɛ farali t'a ɲɛ kira ni kerecɛnw sigira fo a ka misiri kɔnɔ nizɛri ni kerecɛnw nana kira fo kira yɔrɔ la a ka misiri kɔnɔ seli waati selen u ka kerecɛn seli waati selen u wulila k'u bi bɔ kira ko a bɛ taa min u ko k'u ka seli waati sera kira ko a ye seli yan a ye seli n ka misiri kɔnɔ les chrétiens mɔgɔba t'i maa dɔgɔya mɔgɔ ka bon a tɛ se ka mɔgɔ dɔgɔya kira ye cɛw minɛ ni hakili de ye a ma bere kɛ ka cɛw minɛ dɛ bere tɛ se ka cɛ minɛ wallahi bere tɛ se ka diinɛ don dusukun na n'i ye marifa ta ka sin cɛ la n'i ma wuli ka seli n b'i fa n'a siranna marifa ɲɛ a bɛ wuli ka seli n'i ko n'i ma sun n b'i faga a bɛ tile kɔngɔ na mɛ yala i sera ka mouvement n'a yɛrɛkun na mɛ i sera dusukun in na wa est ce que a dalen bɛ ala la a siranna marifa de ɲɛ mɛ a ma da ala la dɛ ala danaya bi ta ka bila dusukun de la ni mɔgɔ minɛ cogo ye
ani kuma ɲuman fo a yɛrɛ bi da i la ka tiɲɛ d'i ma nka n b'i fa o bɛ mɔgɔ siran de u ti mɔgɔ da ala la wa mɔgɔ o mɔgɔ y'i tugu ka ni bɔ ni min man kan ka bɔ jurumu bɛɛ bi yafa fɔ ale bilahi a ye kuranɛ lajɛ danga bɛ kuranɛ kɔnɔ danga yɔrɔw bɛ kuranɛ ala bi mɔgɔw danga kuranɛ kɔnɔ mais a ye kuranɛ lajɛ danga jugu min ka jugu a bɛɛ ye ala ka danga tugutugu ɲɔgɔn na a tɛ yɔrɔ si ni maa fa yɔrɔ tɛ ni ka bɔ ala bolo dɛ asilamɛw waati n'anw ye kuma daminɛ jɔyɔrɔba t'a la ten kosɛbɛ an bi fɛrɛ minɛ yan k'a fɔ vraiment silamɛ bɛɛ ye kelen ye wa maa o maa b'a essayer ka silamɛw fara a bɛɛ kafirilama bisa bilahi a kana siga dɛ kɛlɛ tɛ taabolo la o wahabiya i bisimila tijaniya bisimila kadiriya bisimila tijaniya yɛrɛ bolofara caman bisimila wa kadiriya fana bɛ ten kadiriya kelen yɛrɛ kɔnɔ a bolofara bɛ fɔ 89 na ne ye min dɔn tijaniya kɛnɛkan ta o ye 2 ye alors mais a bɛɛ ye tijaniya ye nin bɛɛ ye kadiriya ye an bɛɛ bi tila ka fara ɲɔgɔn kan anw ni wahabiyaw ko silamɛ nka ni mɔgɔ min ko sa fo ne de ka n balima se lebu ma fo n ka ni bɔ fo n ka balimaya fara fo n ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ o ma kafiriya o tɛ diinɛ ye i ka ala ɲɛsira ɲɛ b'i yɛrɛ de kan ya ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum wa ila allahi marji'ukum jami'a ala ko aw mɔgɔ minnu ko a dan bɛ ala la k'o ye ɲumankɛlaw ye ala ko alaykum anfusakum fara cɛ la i ta kɛ n'i bɛ se ala ɲɛsira ɲɛ minɛ a kɛ la yadurrukum man dalla minnu ko an tɛ ala fɛ an b'an tile kɛ k'olu ka tɔɔrɔ foyi ti s'i ma nka a y'a sariti kɛ idha ihtadaytum n'aw kɔni kanana cɛnikɛlaw ka tɔɔrɔ t'a sɔrɔ ko wa cɛnikɛla ninnu a n'aw ɲɛnikɛlaw ila allahi marji'ukum jami'an ko a bɛɛ bɛ segin ni ala ma yan ko n bɛ tila k'aw kunna fɔni a kun bɛ min na kuranɛ tilala ka ban e b'i jɔ ka jeni kafiriya tuguni e b'i jɔ ka jeni mɔgɔ silamɛya la tuguni ko sɛbɛn b'a kunna ko nasi b'a bolo mais e taara faransi docteur min ye ordonnance sɛbɛn ka d'i ma dulɔ mina kafiri i m'o minɛ taa nin furamugu kɛ ji la i k'o min i m'a min pomati in teriki i k'a jɔsi fa bɛɛ la i m'a kɛ i b'a matière dɔn wa mais ne ye kuranɛ sɛbɛn fatiya nasi filɛ i b'o matière kɔni dɔn mais basi t'a la dɛ mais ne ta to n bolo dɔ b'e yɛrɛ bolo han ni wulila ko i bɛ t'i ka bitigi la k'i ka mobili ta i selen kɔ bitigi da la i y'a sɔrɔ ja tile i ɲinɛna tile kɔ i bɛ segin wa i tɛ segin ka na ala nɔfɛ wa ka na tile nɔfɛ a ja jigi bi da fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala dama ye salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka duwawu ninnu minɛ an ye ka ala deli jamana in ala ka basigi jamana ɲɛmɔgɔ ala ka hakilina ɲuman d'u ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu Haidara dunga ka fuzani sanuni